ye anga grante mun ka bo mali na fasoro sira musako ni warko na sira yi o grante mun bo yo wuri ka bo akore fana anga na fro darom tuni siro ka bank dilo no de sawi ambulu be ka soma mi fana ye sani sira na sira ye marchandise ko ye on lu pere se ka do sisa da o grante willa ko ti ko na sira ye ani siro de no ka baranwala o kala sido mi singana anga de na kono bon non de willa mi ma wuli ye siro ka sharia bolola ni fanga kira ka bo jamana don ka ma sigilen fɛ kala sisa ye olu ka baaraɲɔgɔn bɛ ɲɔngɛ o gɛrɛtɛ kɔnɔ ma wuli fɔlɔ n ye sanfɛla fana bin an ka jamana minisiriw caman kan ani an ka conseil national transition fana mɔgɔw kan bon fana gɛrɛtɛw ma wuli. CEDEAO y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen ko u sago tɛ u k'u kan bɔ jamana ɲɛmɔgɔya nɔfɛ Mali kɔnɔna la sama-samali bɛ nin ko fɛnɛ na e ye sariya donso ye n'i ye Mali ka charte ni loi électorale ta k'u da ɲɔgɔn kɛrɛfɛ la e bɛ se ka bilasirali jumɛn kɛ ye? Charte de transition n'o ye fanga sariya sunba ye. Tiɲɛ yɛrɛ la o kɔnɔ o bɛ min fɔ ye k'a fɔ jamana ɲɛma président transition ani jamana ka mara ministres olu tɛ se k'u kan bɔ kalafili nataw la u yɛrɛ bɛna min labɛn ko bɛna dan sigi fanga la o fɛrɛlen don o jiralen don CEDEAO fana sigi o de kan k'a fɔ ko maa o maa n'i bɛ baara kɛ fanga hukumu kɔnɔna la ko i tɛ se k'i kan bɔ i man k'i kan bɔ wa i tɛ se k'i kan bɔ sarata nataw la ka d'a kan an ka sariyaw yɛrɛ tɛ kelen ye. Loi électorale fana taara o t'o sɔrɔ u b'a yira dɔrɔn ko ni maa min b'a fɛ ka bɔ gɛrɛntɛ kɔnɔ donc i bɛ walan sɛmɛ kalo naani o ye sɔrɔsiw ye voilà kalo naani i mana walan sɛmɛ wala k'a fɔ i b'i ka baara i bɛ i sɛgɛnnafiɲɛ bɔ baara fɛ n'o kɛra kɔni o ye kɔni i sigilen ye fasodenya la i ye sɔrɔsi fana ye fana bɛɛ bɛ ka bɔ sariya si tɛ yen sisan min b'a jira ko fasoden n'i b'o o statut kɔnɔ i tɛ k'i kan bɔ kalafa nata donc o tɛ yen donc min bɛ politimɔgɔ dɔw kɔnɔ o tun bɛ se ka kɛ de n'an tun y'o don sɛbɛn cogo la k'a fɔ n'i ye baara kɛ faso fanga marasow kɔnɔ hali tile kelen i tɛ se k'i kan bɔ kalafa ni faso fanga b'o labɛn n'an tun y'o kɛ sɛgɛsɛgɛ t'o la o kɔrɔ hali ni denmisɛn la i tɛ k'i ka nature proposer mais an tɛ ma sɛbɛn di a ma sɛbɛn di maa minnu b'a kɔnɔ olu tɛ se ka kɛ Alpha k'a to fanga la ale kɛra candidat tugun walasa ka mandat wɛrɛ sɔrɔ ale de élection présidentielle organisée. Fɛɛrɛ jumɛn kan ka sigi bi cɛn ka farafinna jamanaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya tilebiyanfan jamanaw yaasa fanga dafiriba a ka se ka nɔgɔya a ka dabila mun de kan ka kɛ hali bi. Voilà ne bɛ laɲini min o de ye k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye an ka bɔ nin faso fanga kɔnɔ ka segin budget fanga kɔnɔ nɔgɔya la hali n'a a se b'u ye sariya kun kan dɛ mais u yɛrɛ ka a miiriw yɛrɛ ka sɔn k'a fɔ an t'an bolo bɔ a nɔfɛ donc président yɛrɛ ka a décider a yɛrɛ k'a fɔ ka ko nɔgɔyali kama n tɛna an kan bɔ k'a ta nɔfɛ o bɛ ko nɔgɔya kosɛbɛ o kɔni o b'an kisi hali fugu caman ma ɲɔgɔn jalaki fuw ma a bɛ ko caman bɔ nɔgɔya caman don o sira kan minnu fana minisiri o kelen y'o kɛ a bɛ nɔgɔya caman don mais o ye vraiment k'a ɲini u fɛ de